Chemin gadi alay katme aga dawen beka no ya ala kamu Musa fa sallallahu alaihi wasallam sayda amina anila mabuda torota sayda amina ndo achepa ro wala mama otitme sandama damaka ayra jama na ka ditu jininya ade fulo di ala kamu Musa fa sallallahu alaihi wasallam ade fulo o abdullah fana ade fulo fana di ala kamu Musa fa o mabanyanya amina fana ade fulo ala kamu Musa fa kira mase baramo amina nyana amase fema akase ka fenge amina ka o na fa ko ka soro ka sa kira mo so amina nyana amina ka fa o ay kuma ka mi ko ala kirai woni ni maka bay mbado ni nana ko sa fe tew kece ala kira de bamso de kira ladini maka ya ko kece tew bi toro tew bi nyani tew bi jawa tew bi dabali fe bi kece wala ni sabalila ka munu ka ala ka sramine ni fe bela jele bi teme la jarabe mu ko bi je so ni bela jele bi teme ikla ka kece yere ala ba fe ka kece amani ala fa ya rabbi la jarabe mu no bi danka ala ko subhanahu geleya mu no bi danka ala kano ke kangal man ya bosi ana amani ala fa ala ko kan mbado kumana mina no kera sayyidul kawni dabe bela jele kundigi no e mor mustafa anya farajila demsani filingani nya farajila wala ko jibi so ka wanye se planda jibi ka wani ka wanye no e yeji ayi kumulo ko ka ayi to so ina je akumul ayman akoy na ke paisa komi batte mulo bile ena ke paisa anti ummi bada ummi akoy na ke paisa ko batte ala kira sallallahu alaihi wasallam ko afatra baraka kula habasiya no e umul aymani ay ala kira mo musafa kuni akola kabo ora ina foka na ko maka kana dawo ke no e abdul tolibi amana dim mo kay mana e kira mena ka do so na wo ke toro ta soro foi ta soro anyana abala tuna be fembe kai ashi sanse ki o mo kay mana na wato o to wato bala dia khalifa afa ko kala no e abi tolibi no e sin ali fay ala kira la mo sin ali fay no e abi tolibi aya ka timse ya pede ke obulu o de ko sa ne ma mi wogo nunu de islamaya ma ke nunu nyana tielo o fo bro ka so kira ma chi ama ke kira yi ngani ma mu wogo nunu de islamawa yi ifile mu sabu kadaka ala kira mo musafa sallallahu alaihi wasallam nunu ko afra wati na wa so kira yi ma ke kira yi ko la ma chi ko ay ni kira ko fili domir akuma ke kira yi ko keneka nunu ko afra wati mi o ma on ba yeli na nga famu yara sika fu itala nunu ye ala kira demeni minge anu ye ala kira berebere minge ni ala ye o bla o kana o bla o siraka sika fu itala ala te o berebere ni o negeli nge fuela abana o de koso sayida fatima no ye sayidina ali bay abi tolibi muso kungo atoko fana ku ye ko sayida fatima o fatima e domina a fatwa ala kira mo musafa kaburu sena we kaburu soli ka se kaburu dema ala kira yɛrɛ de kaburu soli daba minɛ n'a bolo barikama ye ka muso in kaburu den soli n'o y'a ba ye a ma da o ma dɛ a tilara kaburu den solili la nka a tilara ka don k'i da kɔnɔ walasa ko ala na o kɛ nɛɛma ye ale ba ye ba min y'a ladon a ka denmisɛnniya kɔnɔna na diɲɛ ka gɛlɛn cɛw n'i nana diɲɛ na i na sɛgɛ dɛ wa n'i bilara cɛw ɲɛ i na mankan mɛn i kɔ ni bilara cɛw ɲɛ wallahi cɛw na mankan bɔ i kɔ ni bilara cɛw sanfɛ n ko cɛw na kulo i kɔ i ka nin kɔfilɛ ka i ka ci ala an ma sinsin n'a tɔgɔ ye ka sɔli caman k'a kan k'a ɲini ala fɛ ala k'a k'a kosɔn ya rabbi ala ka an mako to ala k'a k'a kosɔn ala ka an mako to sɔli ala rasuli kɛri o tuma badenw diɲɛ ka gɛlɛn nka ni maa min y'a faamu k'a dɔn i b'a sɔrɔ diɲɛ a bɛ fa i bolo diɲɛ ka gɛlɛn nɔgɔ mɔgɔ minnu bolo a b'olu dɔn wa o
foyi la fo Ala subhanahu na anw bana foyi la diɲɛ ka olu tɛ belebeleba ɲini n'o ye min sɔrɔ o tumana fɛ o b'u bɔ nka maa min n'a taamana diɲɛ nata kɔ maa min n'a taamana diɲɛ etaziw nɔfɛ maa min n'a taamana diɲɛ nafolo nɔfɛ maa min n'a taamana diɲɛ mobilibaw kɔ maa min n'a taamana diɲɛ aviyɔntigiya nɔfɛ e ka da la k'a fɔ de sira in e tɛ se k'a ye fiyewu sabu ka d'a kan fɛn dɔ min bɛ yen n'o ye nafolo ye setana ka jajugu de bɛ nafolo in na a kɛlen don ka banaminɛli kɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen dusukun na ni nafolo ye ko ni Ala ye maa min kana k'i bɔ o la aw m'a ye bi diɲɛ laban na maaba bɛ yen bilen wa maaba de kɛra bi wari bɛ maa min kun maaba de kɛra bi maa min bɛ wari bɔ k'a di i ma o tigi de ye Ala ka waliyu ye waritigiw de ye Ala ka waliyu ye bi waritigiw de ye Ala ka kutugiw ye bi waritigiw de ye Ala ka nabi ɲumanw ye bi an bɛ ka waritigiw de la bato bi i n'a fɔ Ala bɛ bato cogo min na an bɛ ka setigiw de la bato bi u ka seko sɔrɔ i n'a fɔ kiraw bɛ bato cogo min na badon nafa tɛ nin na sɔɔni nin bɛ ban sɔɔni waritigi nin a bɛ ban n'a ka wari ma ban a yɛrɛ bɛ ban sɔɔni faama in ko tɛ wa n'a ka fanga ma ban a yɛrɛ bɛ ban o tuma n'an y'o dɔn fɛn min ti ban o ye Ala subhanahu wa ta'ala ka duma de ye fɛn min ti ban o ye Ala jɛ de ye fɛn min ti ban o ye Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam nana ni taasira min ye ka o taasira tumuya o ti ban o sira in n'i lujuru minɛ ka taa n'i ye fɔ lahara wa lahara sira o a bɛ bɔ n'i ye a sira ɲumanw fɛ a sira kolonw a bɛ a jigɛ jigɛ ka bɔ n'i ye olu ma fo ka taa i bila i ka so laban kɔnɔ n'o ye alijinɛ ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a bɔ nɔgɔya o tuma badenw a ye to an ka sira Ala subhanahu wa ta'ala ye a ye to an ka limaniya ka da Ala la a ye to an ka sira Ala ye a ye to an ka baara kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda kosɔn mɔgɔ i mana baara o baara kɛ diɲɛ kɔnɔ hali n'i ye miliyari di maaw ma hali n'i ye diɲɛ sanu bɛɛ ta k'a di maaw ma n'i m'a kɛ Ala subhanahu wa ta'ala ɲɛda kama ba de nafa foyi t'a la i ye lahara i bɛ min sɔrɔ a la o de ye diɲɛ tɔgɔ duman ye karisa ka ɲi o de ye diɲɛ tɔgɔ duman ye karisa ye mɔgɔ ɲuman ye o de ye diɲɛ tɔgɔ duman ye nka n'a ma kɛ Ala ɲɛda kama i tɛ nafa foyi sɔrɔ a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'an ka baaraw kɛ Ala kama baaraw ye o tumana fɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ an ti don an ka wangada kɔnɔ f'an k'an ka foli sanuma an'an ka dugawu sanuma an k'o ta k'o ɲɛsin an ka kuruba an b'o ta k'o ɲɛsin Baharu dini ma an b'o ta k'a ɲɛsin Samusu dini ma n'o de ye Alhaji Sheikh Amadu Sidibe Bango Amadu Sugunga ani Malikiya Tana Mugula farala sɔrɔ ma Ala ka hinɛ Ala ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen cɛ min ni a y'a ka diɲɛnabɔ kɛ ka mɔgɔw dɛmɛ Ala kama a y'a ka diɲɛnabɔ kɛ ka Ala ɲɛ ɲini a y'a ka diɲɛnabɔ kɛ ka Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wa sallam ye yamokan minnu fɔ ka olu labato a y'a ka ɲɛnamatigɛya bɛɛ lajɛlen kɛ o la an b'a ɲini Ala fɛ Rabbi Ala k'o kɛ hinɛ a ye a hinɛna Ala ye garisɛgɛ fitinin min d'a ma fana a ye hinɛ minnu kɛ ni o garisɛgɛ fitinin ye an b'a ɲini Ala subhanahu wa ta'ala fɛ Ala ka olu kɛ étage ye a ye Ala ka olu kɛ étage ye a ye alijinɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn sɔli Ala rasul wa diɲɛ bɛɛ ta i mana kɛ maa sugu o sugu ye ni i nana diɲɛ kɔnɔ baara kɛ Ala kama o Ala minɛ i ka kira minɛ i ka baara kɛ i k'i tile fitinin sɔɔni dɔrɔn i bɛ bɔ a la maaw b'a kɔrɔ k'i kɔfɛ sɔɔni dɔrɔn i bɛ bɔ a la maaw b'a fɔ i kɔfɛ Cheikh Amadou Bamba Amadu an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye o de kosɔn fɛn dɔ bɛ yen ni a tunna mɔgɔ kan i ɲɛna man d'a kɔ tiɲɛ don an bɛɛ bi sa siga yɛrɛ t'u la wa an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ de an bɛɛ bi sa nka mɔgɔ dɔw ka saya o bɛ dugukolo yɛrɛ yɛrɛ mɔgɔ dɔw ka saya o bɛ kɛ tanbɔ ye dusukun na dusukun tɛ ɲinɛ a kɔ fiyewu o cɛba dɔ ye cogo ye an b'a ɲini Ala fɛ tuma o tuma n'an hakili jigira a la an bɛ ko ɲini minnu kɛ an dusukun na Ala ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ nɔrɔ ye a ye alijinɛ kɔnɔ Ala k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ nɔrɔ ye a ye alijinɛ kɔnɔ a ka du Ala ka barika a kɔfɛ a ka du Ala ka barika a kɔfɛ a ka du Ala ka jɔlen to a kɔfɛ Ala k'o kɛ Alakira bonya kosɔn sɔli Ala rasuli kɛrɛn an tɛ ɲinɛ juma kɔ juma kɛra don ye anw bolo don
donba don ala ka donba don sabula don dɔgɔkun tile 7 a bɛɛ lajɛlen kuntigi ye juma de juma de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan laki belebeleba wɛrɛ farala juma bonya kan anw bolo o tɛ dɔwɛrɛ dɛ o ye ala ye an ka kuba minɛ an na juma alhamdulillah an sara ne ma abada an ti ɲina nin kɔ fiyewu an ti ɲina nin kɔ fiyewu tɔgɔ la hayatina an ti ɲina wala hakili jigira la kuma o kuma kalandenw aw hakili mana jigira la kuma o kuma a ye kɔw kɛ segu ye ka d'a kan a y'an bila sira ɲuman min kan ka d'a kan a ye sira ɲuman min yira an na a ye ala dɔn min yira an na a ye kira kanu min yira an na aw hakili mana jigira la waati o waati a ye kɔw k'a ye wa dugawu kelen ti bi a bɛɛ bi minɛ dugawu kelen ti bi dugawu o dugawu n'a bi kɛ segu ye n k'a kelen ti bi a bɛɛ lajɛlen bi s'a ma a nana a y'o latigɛ fɔ suguw la a ka ca sugo ye kibaruya ye ala subhanahu wa ta'ala b'a ka jɔn kibaruya sira min fɛ ala yɛrɛ ka bolo la sugo ye o de min bɛna sini min bɛna san 1000 kɔfɛ min bɛna san 100 kɔfɛ ala subhanahu wa ta'ala b'a ka jɔnbaw kibaruya o sugo de la sugo ye wahayu min ye wahayu do ala yɛrɛ b'a ka jɔn kanu ni wahayu in de ye ka na se kuma ko mun bɛna sɔrɔ ka bila kibaruya n'a ye ko n'a sɔrɔ i t'a kɔrɔ an b'a ɲini ala fɛ yarabi an ka dugawu ala k'u minɛ an ka segu ma an yɛrɛ ala k'an yɛrɛ ɲa k'an ta dɔn kɔnɔ ala ka hɛrɛ k'an ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kunna diya ala k'o kɛ ala kɛra musa fa ala k'o kɛ alikuranna bonya ko sɔn sɔli ala rasuli kiri o la n badenw an bɛna don an ka walanda kɔnɔ toujours an tun ye walanda bila yɔrɔ min na o ko o de a kɛlen kɔfɛ k'a ka baara kɛ k'a ban mɛlɛkɛ fɔlɔ min bɛna don